sɔgɔmadafɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma aw ni ce aw ka lamɛnli la. Bi ye ntɛnɛ ye janvier kalo o tile 8 san 2024 aw ka bi kunnafoni ɲɛbilaw olu de filɛ ninnu ye. Ka sanga fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ Mali ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ sen fɛ Algérie tun ye wele bila a ka lasigiden ma Mali la o lasigiden kelen o kɔni segila kokura Bamako. Nigerkaw fɛ yen nɔ u ka jamana marabagaw y'a yira ko civil dɔw kɔni fagala u ka sanfɛ pankuru kɛlɛ yɛrɛ dɔ sen fɛ ka ɲɛsin fariyawalekɛlaw ma min yɛrɛ kɛla Burkina Faso dancɛ masurunya na. Juma tɛmɛlen ministriw ka lajɛ la Burkina Faso gouvernement ale kɔni y'a latigɛ ko foroba barakɛlaw fo ka taa se kɛnyɛrɛye barakɛlaw ma ko 100 sarada la k'a bɛna 1 tigɛ ka bɔ u sara la min ye ministriw ye olu ta bɛna kɛ 5 ye tɔrɔmɔɲɔ minnu fɛnɛ bɛ d'u ma 100 sarada la 25 o bɛna tigɛ u la. Amérique jamana na u ka fédéral ka avion civil ɲɛmaso ale ye yamaruya di sibiridon ko u ka pankuru 10 ani kɔ ko u bɛna jɔ waati kungurunin kɔnɔ n'o ye Boeing 737 max 9 ye walasa ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ avion pièces tununi koɲa dɔw yɛrɛ kan Alaska Airlines ale ka pankuru dɔ kɔnɔna na. Nunu de ye ɲɛbilaw ye bi an balimaw. Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafew la sɔɔni a bɛna yamaruya d'a ma nin ka nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen tɛntɛ aw ye ka bɛn sanga 30 ma. Kuma galama o bɛ aw balimamuso bolo Mariam Kuyate ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako a y'aw bisimila. Foli ni tano an bɛ o lakuraya k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ aw ni ce aw ka lamɛnli la. Dɔgɔkun 2 weleli kɔ a ka jamana marabagaw fɛ ka sanga fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ Algérie ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Algérie lasigiden ale kɔni segila kokura Bamako. Ni kunnafoni yɛrɛ sɛbɛntiya la sibiridon Modibo Dambele a bɛ ɲɛfɔli kan ye. Mali ka lasigiden mun tun bɛ Alger ni a fɛnɛ welela ka na a fa jamana kɔnɔ tasarali hugumuna Algérie fɛnɛ kelen k'a ɲɔgɔnna kɛ bɛɛ Bamako ali bi nka a yirala k'a fɔ ko a kan ka taga a ka baarakɛyɔrɔ la nataw la AFP ka laseli dɔ la a ye mun sɔrɔ ka bɔ Mali ka kɛnɛma ciden duruso dɔw ka kuma la. Ni jamana ninnu ka cidenw bɛɛ kun welela u ka jamana fɛ Desanburu kalo tile 22 tile 2 Algérie jamana ka lasigiden ale welelen Bamako fɛ Mali ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri fɛ ko a ye waleya dɔw kɛ mun bɛ dankari ni jamana fila ka teriya la ani ka a da don Mali jamana ka kɔnɔna ko kuma la. Mali u ye Algérie jamana ka lasigiden u y'a jalaki ko a ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ni marifatigi jɔkulu dɔw ye ka sɔrɔ a ma Bamako da don a kuma la. Ni waleya ninnu kɛra wagati min na Algérie jamana ɲɛmɔgɔ Abdelmadjid Tebboune ale fana ye Mali ka diinɛ dɔnbaga dɔ danse Alger ni o ye Imam Mahmoud Dicko mun ni ale ni furancɛ fanga mɔgɔw u tɛ kan kelen fɔ ten. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye Niger jamana na. N y'a laseli kɛ kunnafoni daminɛ na. Civili dɔw su yela Niger sɔrdasiw ka sanfɛ pankuru kɛlɛ yɛrɛ dɔ senfɛ ka ɲɛsi fariyawalekɛlaw ma min yɛrɛ kɛla Burkina Faso dancɛ masurunya na. A kunnafoni kɔni sɛbɛntiya la Niger marabagaw yɛrɛ fɛ. O siratigɛ la jamana ka tɔnba min bɛ faso yɛrɛ dɛmɛli kama n'o ye CNSP ye ale y'a yira a ka kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ juma tɛmɛlen ko sɔrdasiw tun ye banbagaciw ka binkani dɔ kunbɛn ni fanga ye kosɛbɛ minnu tun ka ca ni maa 20 bɔɲɔgɔnkɔ ye n'u bɛɛ lajɛlen tun bɛ motow kan n'u ka laɲini yɛrɛ tun ye ka dankari sɔrdasiw dagayɔrɔ dɔ la n'o ye Tiawa ye n'o bɛ Tilaberi tilebi yɛrɛ fɛ Burkina Faso masurunya na. CNSP ale tilala tuguni ka yira ko sibiri tɛmɛlen a yɔrɔ kelen in fɛnɛ na ko sɔrdasiw ka kɔlɔsiliw senfɛ k'u ye sibili su dɔw sɔrɔ yen nɔ nka da kelen ma fɔ u fɛ. Maa minnu joginna nin binkani senfɛ Niger ɲɛmaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye dɛmɛ don u ma ni ka tila k'u bila ka taa kɛrɛfɛdugu dɔgɔtɔrɔsow la. An bɛ taa Burkina Faso
juma tɛmɛlen u ka ministriw ka lajɛba la burkina faso gouvernement ale kɔni ye a latigɛ ko foroba barakɛlaw fara kɛnyɛrɛye barakɛlaw kan ko kɛmɛ sarada la k'a bena kelen tigɛ ka bɔ u saraw la. Ministriw kɛmɛ sarada la 5 bena tigɛ ka bɔ olu fɛnɛ saraw la. U ka tɔrɔmɔɲɔ minnu fɛnɛ be du u ma 25 bena tigɛ o la. Alidu Wederago ale be ɲɛfɔli kan ye. Burkina Faso gouvernement kɛlen do ka wuli ka jɔ kɛ jatigɛ waliya kɛlɛli la. A kibariya laban ye min ye a yirara ko sara bena tigɛ kɛnyɛrɛye ani gouvernement baarakɛlaw fɛ k'a ta janvier ni laban na. A kuma olu be sigidaw bɛɛ lajɛlen na Bobo Julaso kɔnɔ. Mutamu Kani o ye kibariya jɛnsɛlaw ye ale ni ale be ko wɔgɔbi k'a lɔn. Ne fɛ o tun bɛ se ka filɛ yɔrɔ wɛrɛ yɔrɔ ka ca yɛrɛ wari bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ min na o ka ca ka kɛ comme condition ka wari ni minnu bɛ condition wari kɛ ni sanu min bɛ suɲɛ ka bɔ Burkina Faso n'o wari ni bɛɛ kɛra ɲɔgɔn kan ale ka ca ka tɛmɛ an bɛ fɛ ka don u bɛ donna yɔrɔ min na d'accord. Yaya Luge si bi san 49 na o bɛ baara kɛ kɛyɛrɛye cɛkɛda dɔ la. Ale fɛ a ka kan ni sara ka tigɛ an bɛɛ lajɛlen ka se an yɛrɛ sɔrɔ joona. N'i y'a ye ko bɛ sara sɔrɔ mɔgɔ dɔw le kɛlen bɛ ka o yɛrɛ saraka ni an banna k'an ka saraw di dɔɔni tigɛ an ka sara la k'a di an laban ka sara yɛrɛ kun laban bɛ to a da fɛ donc sababu la ne fɛ sisan a ka kan u ka dɔ tigɛ sara la k'a kɛ ka kɛlɛ nin ban joona joona ka mɔgɔ jugu ninnu kɛlɛ k'o bɔ yen yani an yɛrɛ kana dɛsɛ ka sara yɛrɛ sɔrɔ. Mutamu Kanita hakilinata la dugu gɛlɛyara fɛn caman farara fɛnw sɔngɔ kan jatigɛ waliya nin kɛlɛ sababu la ni kana saratigɛ dɔra tugu ale fɛ a laban bena kɛ ko lɔgɔbɔ ye. Fɛn caman sɔngɔ yɛlɛla comme essence ɲɔgɔn 1% ni 25% ni ko ɲɛnama lo parce que an bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ mais est ce que an bɛna se ka muɲu ka taga fɔ kɛlɛ nin bɛ ban parce que kɛlɛ nin daminɛna a bɛna ban wagati min na an t'a lɔ o lo bɛna n'an ma fɛɛrɛ sɔrɔ a la a bɛna na kɛ degun ye an bɛɛ bolo ni mɔgɔ fana bɛ sɛgɛnna kojugu wagati dɔw la hali n'o tɛ fɛ ka kuma mais wagati dɔw la a tɛna bɛn. An y'a ɲini ka baro kɛ ni syndicat ye nin saratigɛ kelen kan nka o y'a yira k'a fɔ ko kuma ti olu da fɔlɔ ni tun ye Alidu Wederago kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso. Ameriki jamana na u ka fédéral ka avion civil ɲɛmaso ale ye yamariya di sibiridon ko u ka pankuru 10 ani kɔ ko o bena jɔ waati kungurunin kɔnɔ n'o ye Boeing 737 max 9 ye walasa ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ avion pièces tununi koɲa dɔw yɛrɛ kan Alaska Airlines ale ka pankuru dɔ kɔnɔna na. Ameriki ka foroba cakɛdaso mun bɛ foroba pankunu kɔlɔsi y'a ɲini ko ka kɔlɔsili teliman boli Boeing ka pankunu 737 max 9 kan yan'u ka se k'u ka pani daminɛ tuguni. Ni laseli kɛra cakɛda in so ɲɛmɔgɔ fɛ ni o ye Mike Whitaker faso jama ka ni foroba jateminɛ pankunu cakɛdaso ko ka ni hakilila in o fanga ka dɔgɔ ni Boeing 737 max olu lajɔli ye kalo 20 kɔnɔna la fan bɛɛ duniya kɔnɔna la u ka kasaraba fila kɛlen san 2018 ani san 2019 mun tun sababu ye k'u ka logiciel dɔ cockpit kɔnɔna la ko ale tun man ɲi. Pankunu ka minɛ dɔ kɔni panna ka bɔ a la pankunu pantɔla ka bɔ Alaska u ka Airlines Portland ni ale bɛ Oregon ka taa Ontario Californie maga la ka sina ka wo dɔ bɔ pankunu pannen na mun ye pankunu bolilaw jagoya ka sigi u kɔ. Ni pankunu ni a ye panni daminɛ dɔgɔkun 8 dɔrɔn ye jigitigɛ jigili kɛ ni a ka mɔgɔ 171 minnu tun b'a kɔnɔna na ani pankunu bolila mɔgɔ 6 FAA a ma sɔn ka piripiri latigɛ pankunu hakɛ mun ni waleya in bɛna bolo kan nka max 9 ni ale pankunu bɛ taa 200 fo ka taa se Boeing 1400 ma 737 max minnu Boeing ye minnu labɔ a modèle bɛɛ ko tɛ ni nin dasugu b'a la n'u b'a fɔ ma anglɛkan na ko plaque d'or yanni FAA ka nin hakilila in ta Alaska Airlines ale fana tun ye Boeing ka pankunu 737 max 9 olu dɔw lajɔ ko yasa ka se ka lakana sɛgɛsɛgɛli dɔ k'u la. Sibiridon sɔgɔmada fɛ cakɛdaso ko a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ka pankunu caman la ko a ma fiɲɛ fosi y'u la u ka pankunu caman kan k'u ka panni daminɛ. Flyradar 24 ale ka kuma la Alaska Airlines ale ɲɛmɔgɔba Ben Miniscuti ale y'a yira k'a fɔ laseli dɔ kɔnɔ ko u ka modèle 65 ko olu bena bila baara la tuguni sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ko bena kɛ donna nataw la. Boeing ko ale bɛ kan ka kunnafoni ka fɔ ɲɔgɔn kan ko ani kɔmpaniw bɛ ɲɔgɔn kalama ni waleya in kama.
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. An fɛ yan farafina a yirala k'a fɔ ko nafaba de bɛ tɔgɔ la bawo kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la jamana kɔnɔ yaasa ne ni aw ka se ka kunnafoniya caman sɔrɔ o la an bɛ kuma di Umar Shekne Awusa ma ale ye kuranɛ kalanfa ye Murujakaw fɛ yen nɔ ɲininkaliw bɛ ka tegun a la Modibo Keyita fɛ an ka jɛ k'u lamɛn. Umar Shekne Awusa yalasa ka se ka faamuyali sɔrɔ tɔgɔ ko kan an bɛ fɛ ka dɔn yala tɔgɔ yɛrɛ ye mun ye. Tɔgɔ ye fɛn min n'a fɔra fɛn suguya min ma n'a b'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ladɔn k'a labange k'a yira k'a fɔ kan bɛ nin fɛn suguya de ma o kɛra hadamaden ye wala hadamaden tana yɛrɛ bɛ tila ka taa tilayɔrɔ 3 ma ka kɛ ni o jaabi ye o la tɔgɔ tilayɔrɔ 3 in bɛ tali kɛ jumɛn ni jumɛn kan. a fɔlɔ ye tɔgɔ kɔlɔ i n'a fɔ n'i ko Madu wali ko Brahma a filanan ye bonyani tɔgɔ ye i tɔgɔ min kɛ ka tɔgɔ bila tɔgɔ nɔ na i n'a fɔ baba wala mama i n'a fɔ arabu b'a fɔ Abubakar walima Ummu Amir wala Ummu Salamata a sabanan ye majamuni tɔgɔ ye n'o ye jamu ye an farafɛnw b'a fɔ fɛn ma ko jamu i n'a fɔ an b'a fɔ Hausa wala an b'a fɔ Silla. tɔgɔ dɔɔnin kɔfɛ yala tɔgɔw yɛrɛ nana cogoya di. alqur'ana bɛ min fɔ an ye o la n'o de sabatilen don an bolo n'o de an ka diinɛ bɛ ɲɔgɔn ta an bɛ kuma n'o de ye k'a fɔ tɔgɔw bɔra ala yɛrɛ de yɔrɔ la. Allah subhanahu wa ta'ala a ye an fa Adama kelen ka an fa Adama da alayhi salam kelen ka nin fiya la a ye fɛn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ a ye o di an fa Adama ma k'a ladɔnniya fɛn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. walasa yali diinɛw kana adamadenw kun b'u denw tɔgɔ da fɛn jumɛnw na. adamadenw kun b'u ka tɔgɔw da fɛnw de u ɲɛ bɛ fɛn minnu na u kɛrɛfɛ ani u bɛ fɛn minnu dɔn u hakiliw la donc u kun b'o kɛ kun dɔw kama o kun dɔw bɛ segin ka taa u ka dusukuna tafɔ ma n'o y'u ka diinɛ ye a kun dɔw bɛ segin ka taa u ka société kɔnɔna ma n'o y'u ka kafɔ cogoya ye a kun dɔw bɛ segin ka taa u ka politiki taasiraw ma ani o ɲɔgɔnnaw. ka kɛ ni farafina danbew ni a taabolow ye farafina tɔgɔw kun bɛ tali kɛ jumɛnw kan. farafina ya fɔlɔ yanni silamɛya kana u kun b'u denw tɔgɔ da cogoya min na u b'a fɔ dɔw ma jiriba u b'a fɔ dɔw ma nci u b'a fɔ dɔw ma ngolo u b'a fɔ dɔw ma mɔnsɔn u b'a fɔ dɔw ma da u b'a fɔ dɔw ma falikɛ u b'a fɔ dɔw ma farakuru o n'a ɲɔgɔnna caman. jateminɛw la fana an ka tɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ tali kɛ denw tɔgɔw kan i n'a fɔ alamisa alijuma. o kun bɛ farafinw de fɛ ka caya bamananw i n'a fɔ sunkalonw ani alamisaw ani tɛnɛnw ye jumaw donc o ye an farafinw ye olu bɛ tɔgɔ caman da ni denw ye walima ni taabolo dɔw ye i n'a fɔ u b'a fɔ dɔw ma sunkun. o tɔgɔkɔrɔ ninnu caman tununa an bɛ waati min na i ko bi yala diinɛw nali nɔ bi o la wa. silamɛya nanen silamɛya ye a kanu ka tɔgɔ ko ka a walawala k'a fɛsɛfɛsɛ donc k'a latilɛ o de ye tɔgɔ minnu kɔrɔ ye korojuguw ye wala tɔgɔ minnu bɛ jira k'a fɔ bɛ ka filanan fara ala ka dusukuna tafɔ fan fɛ silamɛya banna o bɛɛ lajɛlen ma tɔgɔ minnu ye boli tɔgɔ ye silamɛya olu dali haramuya tɔgɔ minnu ye tɔgɔ juguw ye min bɛ ni taamasiyɛn juguw ye ka olu to. walasa tɔgɔ jumɛnw bɛ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ minnu matarafalen don kosɛbɛ alisilamɛw bolo. silamɛya tɔgɔ ɲumanw tɔgɔ minnu ye ala an bɛ danbi ka taa ala ma k'a fɔ ala ka jɔn i n'a fɔ Abdullahi ala ka jɔn wala Abdurrahmani ala ka jɔn Abdul Azizi ala ka jɔn Abdul Karimi o bɛɛ lajɛlen ala ka jɔn ye o tɔgɔ suguya o de ka di ala ye o de ka di silamɛya ye. o tɔgɔ suguyaw la i b'a ye k'a fɔ u janya kama dɔw b'u tigɛ yala kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka sɔrɔ o la wa. o tɔgɔ suguyaw
an bɛ mɔgɔ hakili jigin min na k'a fɔ o tɔgɔ suguya n'i y'o da i tɔgɔ la i man ka abdu in tigɛ ka bɔ a la i n'a fɔ abdul aziz i ka abdu tigɛ k'a fɔ i den ma ko aziz donc silamɛya dana tɔgɔ minnu ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka dɔn tɔgɔ da n'o tɔgɔ suguyaw de ye silamɛ tɔgɔw silamɛ ɲɛmaw tɔgɔw silamɛ maa fɔlɔw tɔgɔw ka ca alakira tɔgɔ ye 201 ye yana ka sebaw tɔgɔw ka ca tɔgɔ da siraw ka ca o kama welekan laban ɲuman b'i bolo ka ɲɛsi bɛɛ lajɛlen ma silamɛya maabaw donc sa maa caman bɛ i tɔgɔ da olu la bari tɔgɔ da ye tafa olu de ye ne de ye miiriya ɲuman tali ni den ye i bɛ den tɔgɔ da mun kosɔn i b'a tɔgɔ da min na a ka kɔ ye wala a ka tɛmɛ walasa Umar Shekne Hausa an b'i fo an ka bi wele jaabili la aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw kan bɛn ni ɲɔgɔnna kɛnɛ wɛrɛ ayiwa bi an bɛna kuma musoya gindo dɔ kan n'o ye geni ye sabula fɛn min don a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sanuya okumu kɔnɔ fo ka taa se suma duma ma geni ale bɛ matarafa kosɛbɛ musolakaw fɛ mali kɔnɔ i n'a fɔ farafina jamana wɛrɛw Zinabu Tiyoro ale kɔni ye ɲinini kɛ a koɲa dɔw kan an ka jɛ k'a lamɛn muso mana kɛ tɛ geni wuli k'a min dɔrɔn i ka musoya ma dafa dɛ f'i ka geni ni ba bɛ i ka tugu o de la o de ye musoya saniya ye muso mana kɛ dɔrɔn i mana fani bɔ la f'i bɛ maloya kasa fɛ ala k'an kisi o ma farafina ka kɛ muso ye o ni waleya caman de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ la fɛn caman olu bɛ matarafa o fɛnw na i b'a sɔrɔ an yɛrɛ ka dannifɛnw yiridenw fo ka taa se yiriw yɛrɛ ma olu bɛ o la o nasira la sa fɛn min ye geni ye a yirala k'a fɔ k'ale nafa ka bon kosɛbɛ adamadenya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw olu fan fɛ walasa ka caman faamu geni ko koɲɛw kan an wulila ka se a dɔnbala jɛw yɛrɛ ma min yɛrɛ la Bintu Tarawele ale ye muso yiri feerela ye ka fara o kan ladilikɛla dɔw furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ geni bɛ bɔ ji de kɔnɔ geni bɛ ba de kɔnɔ a bɛ sɔrɔ Mali la yan kosɛbɛ geni bɔ a bɛ bɔ Kaye a bɛ bɔ Segu a bɛ bɔ Moti geni bɔ ba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ geni bɛ bɔ yen nɔ bosow b'a sama ka ban mɔgɔ wɛrɛ yɛrɛ b'a bɔ min tɛ bosow fana ye geni kɔni awo babi o nin bɛɛ bɛ bɔ Mali kɔnɔ yan a si tɛ bɔ kɔ kan ka fara o kan Bintu Tarawele bɛ ɲɛfɔli kan ye geni suguya minnu bɛ yen nɔ ale ni nafa min bɛ u la geni suguya fasa min ne kɔni bɛ min feere geni bilenma geni finma geni dɔ bɛ a jɛman dɔ an b'a fɔ a ma ko zangoloba geni bilenma kumaba bɛ yen kumaba a ye Kaye don Segu bɛ yen geni filɛ babi filɛ n'i y'a wuli k'a min bana caman bɛ mɔgɔ kɔnɔ a b'o ba a bɛ nɔgɔ bɔ a bɛ muso saniya a bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ a ɲɛgɛnɛji kasa bɛ ja geni suguya ka ca wa bɛɛ n'a nafa de don nafa min yɛrɛ ni a ka ca musola ka caman ka fɔ la ha ka ja gundo caman wɛrɛw b'a la bɛɛ tɛ min dɔn Ajaratu Jara ale ye geni ale ni muso yiri caman wɛrɛ feerebaga ye ale fana bɛ ɲɛfɔli kɛ o gundo dɔw la geni yɛrɛ ka fisa ni parfum yɛrɛ n'i b'a dɔn ko kasa b'i fari la dɔrɔn n'a y'i ja i bɛ geni balabala i koliji n'i kanga kuma min na safinɛ ni fula k'a ja i b'a bɔ i fari kan i b'a ye i ko bɛ diya mɔgɔw ye kasa gɛlɛnin bɛ k'i fari la a bɛ kasa gɛlɛnin tigɛ ka bɔ yen nɔ kɔnɔdimi misɛnnin ninnu lɛminɛnpo ninnu et puis a bɛ mɔgɔ kɔnɔ magaya fɛnɛ a bɛ sisi sokɔnɔnaw na a bɛ yɔrɔw kasa tigɛ a bɛ soso gɛn dɔw b'a bila i da kɔnɔ a bɛ da kɔnɔna ninnu kasaw bɛɛ tigɛ ni gundo ninnu fɔlen kɔfɛ geni kan halisa nafa caman wɛrɛw b'a la min yɛrɛ la muso caman ka sɔrɔ siraw olu bɛ kɛ o senfɛ o nafa dɔ ye wusulan dilan ye ka sababuya kɛ geni ale b'i bayɛlɛma ka kɛ o wusulan kasa duman caman ye musola ka caman bɛ minnu matarafa Fanta Jawara ale bɛ geni bayɛlɛma k'u kɛ wusulan kasa dumanw ye ni k'u feere Bamako suguba la a bɛ ɲɛfɔli k'an ye a b'o baara in kɛ kɛcogo min na ale ni nafa min b'a la a bɛ yɛlɛma ka kɛ wusulan ye a b'a kɛ kɛcogo min i bɛ taa parfum san n bɛna fara ɲɔgɔn kan ka mélange k'a dilan a k'a la fana o nafa fana ye so kasa diya a bɛ so kasa tigɛ wala a bɛ so kasa diya a bɛ so kasa tigɛ wala ale yɛrɛ min bɛ so kɔnɔna na n'i sigilen don a kasa bɛ yɛlɛ i yɛrɛ la o bɛɛ y'a nafa dɔ ye an ka munumunu salo kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ musolakaw olu dɔrɔn tɛ geni matarafabaw ye Bubakar Ba ale sena yalatɔ kun bɛ geni san na an gɛrɛla la walasa ka hakilinaw ta geni ko kun kan ale ni kun min na a b'a la k'a san a ye ɲɛfɔli kan ye olu la nafa caman b'a la hari n'i y'a kɛ kungoro dɔ n'a ka bɛlɛ so kɔnɔ hari n'i ma bɛlɛ tasuma na a kasa ka di n'i y'a bila tasuma na fana samiya kɔnɔna alhamdulillah nafa ba de b'a la
samiɲɛ kɔni ni suma ye kɔni bɛ fɔ nɛnɛ waati ni samiɲɛ dan t'a ale kɔni ka baara o baara I b'a ye k'a fɔ ɲuman b'a la juguman yɛrɛ fana b'a la ka tɛmɛ ni o ye Ajaratu Jara y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔɔni b'a la bi k'a sababuya kɛ maa caman sen donnen don geni feere la hali n'a y'a sɔrɔ u t'a ɲɛ dɔn geni sɔrɔli a ma nɔgɔn wa bɛɛ fɛnɛ donnen don a la ɲumanw bɛ yen jugumanw bɛ yen anw ta ninnu kɔni ye kayitaw ye n'u nana an b'u nettoyer k'a ɲɛ k'a nɔgɔ ninnu bɛɛ bɔ a la an ka masalaw kɔnɔna na an y'a jateminɛ k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan fɛn min ye geni ye ale kɔni tɛ ka matarafa musomisɛnnin caman de fɛ minnu furutangani don ka tɛmɛ ni o waliya in ye Bintu Tarawele ni ale yɛrɛ ye muso furafeerela ye ka fara o kan ladilikɛla don furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲɛfɔli kɛ musolakaw ye ni ka wele bila u ma u bɛɛ lajɛlen ka geni matarafa ka da a waliya ɲuman kan denmisɛnninw a y'aw jija a ka geni wuli a k'a min a ka babi wuli a k'a min a bɛ musoya sankɔrɔta mais muso mana kɛ tɛ geni wuli k'a min dɔrɔn I ka musoya ma dafa dɛ f'i ka geni ni babi I ka tugu o de la o de ye musoya saniya ye mais muso mana kɛ dɔrɔn I mana fani bɔ la f'i bɛ maloya kasa fɛ Ala k'an kisi o ma ni nafa ninnu bɛɛ lajɛlen fɔlen kɔfɛ geni kan an dalen b'a la k'a fɔ k'an na matarafa musolaka caman fɛ walasa ka se k'u ka kɛnɛya ale ni musoya sinsin hali n'a y'a sɔrɔ jateminɛ kan ka k'a la kosɛbɛ saniyako ta fan fɛ an ye nin de sɔrɔ ka di aw ma geni ko kun kan Seinabu Ciro ka fasiri do VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako farikolo ɲɛnajɛ okumu kɔnɔ an bɛ kuma di Siaka Traore ma farafina ɲɔgɔn kun bɛ ba sɛnɛntɔlɔnta kunda cɛ kɔrɔbalenw ko don Côte d'Ivoire kaw fɛ ni janvier kalo ani février kalo nata la san 2024 na a labɛnniw bɛ senna Mali fan fɛ kosɛbɛ kuna sini sibiri janvier kalo tile 6 san 2024 na Mali ye se sɔrɔ kosɛbɛ Guinée-Bissau kan Mali celu 6 Guinée-Bissau celu 2 a kɛra badenya sɛnɛntɔlɔnta ɲɔgɔndan sen fɛ min tɛna stade du 26 mars la Bamakɔ a bɛ kan labɛnni ko fɔ ɲɔgɔndan jaabi y'a to ni Mali sɛnɛntɔlɔntanaw ye danaya do sinsin u ni supporters ni ɲɔgɔn cɛ ka Côte d'Ivoire ɲɔgɔndan ba ma kɔnɔ min bɛ daminɛ sibiri nata janvier kalo tile 13 san 2024 na nafan bɛɛ badenya sɛnɛntɔlɔnta ɲɔgɔndan in na kosɛbɛ n'i b'a dɔn ko Côte d'Ivoire jatigi ni Guinée-Bissau de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kurulumi carré ɲɔgɔndan na n'an ko match d'ouverture danaya min sinsinnen filɛ Mali supporters ni degeli karamɔgɔ Eric Sekou Shell ka cɛdenw ni ɲɔgɔn cɛ nin y'a daminɛ de ye an bɛ se k'o de faamuya Mali ni Guinée-Bissau ka badenya sɛnɛntɔlɔnta ɲɔgɔndan in daminɛna dɔrɔn sanga 6nan na Mali ye Guinée-Bissau jɔ lamaga a ka sɛnɛntɔlɔntana Yusufu Ɲakate sababu la sanga 15nan na Mali ye celu 2nan don Guinée-Bissau la Lasana Kulibali de y'o don Guinée-Bissau bɛna ka celu fɔlɔ fana don sanga 38nan na o bɛna don Guinée-Bissau sɛnɛntɔlɔntana Mama Samba Balde fɛ yani sɛngɛnɛfiɲɛbɔ ka se sanga 40nan na Mali sɛnɛntɔlɔntana Kamori Dumbuya bɛna Mali celu 3nan don Guinée-Bissau sɛnɛntɔlɔntana Carlos Manuel Cardozo bena Guinée-Bissau celu 2nan don sɛngɛnɛfiɲɛbɔ bena se o cogo la ni Mali ka sebaya ye celu 3 Mali kanuna sanga 48nan na Mali sɛnɛntɔlɔntana Siku Ɲakate bena Mali celu 4nan don Mali bena ka celu 5nan don sanga 75nan na a ka sɛnɛntɔlɔntana Falaye Sako sababu la Mali celu 6nan bena don Mali sɛnɛntɔlɔntana Lassini Sinayogo sababu la ɲɔgɔndan bena kuncɛ o cogo la ni Mali ka sebaya ye Guinée-Bissau kan badenya sɛnɛntɔlɔnta ɲɔgɔndan in na nin ye baara daminɛnen ye Côte d'Ivoire kan kɔni jamana fila ninnu fɛ n'o ye Mali ni Guinée-Bissau ye hakilina jiginna Mali bɛ poule E de la ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan ka fara Mali kan Afrique du Sud Tunisie ani Namibie min ye Guinée-Bissau ye ale bɛ poule A la ka fara Guinée-Bissau kan Côte d'Ivoire Guinée équatoriale ani Nigeria VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traore ka laseli don sisan an ka malidenw ka folikan an'u ka haminankow lamɛn an ka kɛnɛ kɔnɔ ne tɔgɔ Usman Kone ka bɔ Kalabankoro hɛrɛma kɔnɔ u b'a fɔ a ma ko Ɲamakɔrɔ Kurani komi san yɛlɛmana an ka président bɔra ka discours kɛ a ka discours kɔnɔna la ne hakili jɔra fɛn 2 de fɛ ni o ye plus de 100 milliards y'o de bɔ pour que k'anw ka vie nɔgɔya o kɔni ne kɔni ma o yɔrɔ
an ka balo cogoya la parce que an ka fɛnw bɛɛ gɛlɛyara tulu ka gɛlɛn malo ka gɛlɛn sukaro ka gɛlɛn filanan o ye élection yɔrɔ ye donc ne hakili la n k'a bɛna kuma élection kan 2024 kɔnɔna la bon min ye élection yɔrɔ a dun y'i da don u ye loi électorale minnu falen a ye o dɔrɔn de fɔ mais élection bɛ kɛ ou bien a ti kɛ donc a ma kuma o kan bon yalima ni CEDEAO nana embargo sigi anw kan sisan olu jamana saba minnu faralen don ɲɔgɔn kan ni o ye Mali Burkina Niger yalima u jigi dalen don o de kan wa ko o bɛ se k'an dɛmɛ embargo kɔnɔna la wa puisque embargo tɛmɛnen ne m'a ye ko jamana y'an dɛmɛ min sera ka kɛ anw ma fiɲɛbɔda ye sécurité alimentaire kɔnɔna la o de jɔyɔrɔ de bɛ ne la aw bɛɛ fo. An sɔgɔma somɔgɔw don VOA Afrique a ka baara ka ɲi a ka baara taabolo ka ɲi n kɔni t'a fɛ k'an tɔgɔ fɔ sa mɛ n b'a fɔ Mali faamaw ɲɛna u ka Mali sugu lajɛ Mali sugu da gɛlɛyalen don dɛ sanji tɛ se ka san foyi tɛ se ka san sugu la n ma sugu lajɛ sugu ma ɲi dɛ ka daminɛ nafɛnw na ka taa malo la ka taa hali bolimafɛnw essence gasoil a si tɛ se ka san i bɛ 1000 san 1000 tɛ foyi ye n b'a fɔ Mali mɔgɔw ye Mali ɲɛmɔgɔw ye u ka sugu lajɛ sugu gɛlɛya bɛ population kan dɛ gɛlɛyaba de bɛ population kan wari tɛ nafa foyi ɲɛ mɔgɔ ye bi i bɛ 1000 falen i b'a k'i 100 de dun n'a ko sisan k'u da Mali faamaw tulo a tun bɛ diya n ye kosɛbɛ dɛ sɔn an tɔɲɔgɔnnen don dɛ population tɔɲɔnnen don yɛrɛ k'a ka foli don a ka émission ka ɲi yɛrɛ sibi. mi be walla mi maga bela jalen fo mi togo Karim Konare mi bo jadi turbo communance ala en sigaro bendo maga kuluba mo e do ke jamana marabagaw ni jamana de bela jele 2024 ala ka kanga sai ala ka kanga hera sai ala ka jamana ala ka kisi njugo toromo ala ka jamana ala ka kisi njugo toromo o temene papa mi wolo madam nge o koni ni jamana marabagaw ko korle mago la ka duguma mago la je ka baloko nyini u da do baloko kuma na san saba ni ya mega balo be ga yele tro abe ga yele jigini ko kuma ta ga fala ami fa dala fa fa ndu abe be ga yele memi soro nga jamana kono memi bo jamana wara wa be ga yele jigini ko kuma ta ga fala kago 2024 na kana nyina baloko jamana tsaka mara tangi tsaka jamana do isa wona da fe tangi balu nyuma tu bolo jamana ame domina ko bi ko be malla ni jamana de fa bala jebi ta soro fa ba de bolla barakelaw ye barate wali kono watina ko mo be ki ke goro barala ti sarata ta soro bebe nyega ko do watina ko ko le balu la ko balu ko nyeni pour que jamana de ko sara balu soro no yalla. An balimaw an tɛ sɛgɛ a fɔli la aw ye an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don maliden bɛɛ lajɛlen ye o bɛ tali kɛ 0 20 ani 4 30 47 16 yaasa aw ka se ka aw ka haminanko k'o ɲɛfɔ tabali kɛnɛ kɔnɔ aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ a bɛ kɔn k'olu fɔ ka sɔrɔ k'aw ka cikanw tugu o la musolakaw musomisɛn fara bogotigiw kan a y'aw ka cikanw to an ye ka caya. An lamɛnbagaw ni de bɛna dɔn sigi bi tabale kunnafoniyaw la minnu la seli kɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako an ka nɛgɛjuru sira aw kana ɲina o labilalen don maliden bɛɛ lajɛlen ye o bɛ tali kɛ 001 20 24 30 47 16 Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛw la kabini Ameriki jamana na an bɛ foli lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka foli kɛrɛnkɛrɛn an baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye minnu b'an dɛmɛ nin baara in kɛko ɲuman na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ni ci aw ka lamɛnli la sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 tɛmɛli ni sanga 30 ye ni Ala ma baasi kɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ tabale kunnafoni kura wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ a y'aw sɔgɔlen to an ka fiɲɛ tulukala kan 102.0 Bamako sɔɔni nazarakanfɔlaw olu bɛna aw kunnafoniya Ala ka tile hɛrɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye.